ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi fulike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara herala ka segi herala dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam rola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewun olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya silame bela jele innal hamda El Hajj Amadou Adital dine kuntigi badedo nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugo ke
ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina ba a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ amadu adi tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye janvier kalo ale tile 8 ye bi ye san 2025 masaren kamalen bɛ a fugula dɔ b'a kunna n t'a dɔn ni kiriki kɔrɔki wa n t'a dɔn jumɛn don pingi pangi mɔgɔw rapɛriw cɛ ɲɛ b'a la an fana ye dɔɔnin ka rapu la koyi anw kun bɛ rapu kɛ yɔrɔ in min jenina ta yanga an kun bɛ rapu kɛ ani Ismail Jaw ninnu n k'an ka petipetini de jo dama ninnu ye ani Ramses ni Dickson ninnu olu nana anw kɔ de o an fana ye dɔɔnin k'a la ko n ka cɛ a ma ɲɛ an bolo de parce que ba kun b'a sigi ni bere de ye k'i kɔrɔ fɔlɔ lamɔ tun bɛ yen bɛɛ fa tun ye bɛɛ fa ye bɛɛ ba kun ye bɛɛ ba ye bɛɛ kɔrɔ kun ye bɛɛ kɔrɔ ye ni Mali duman in taara min sɔgɔmada in na Nyoro di Sahel basigi ani lafiya ko o donna ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ale kɔfɛ min ye yorosokaw fɛ ye kalanso dɔ k'olu datugura ye kokura an sɔngo butigi dɔ o jenina wolomasiri tabaw olu yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ nin waati in na ka t'u joli di an bɛ k'an labɛn n'Ala sɔnna a ma sini Seko ani Dɔngo états généraux o bi daminɛ ɲinan san yɛrɛ bilalen no Seko ni Dɔngo hukumu kɔnɔna na an na ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la sinikɛnɛ yaasa baaraba mun bɛ Mali Seko ni Dɔngo la ka se ka t'o kɛ min ye ministre Madina Sisoko ye n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Sirabako ministre ale ni yɔrɔbaw jɔli a taara kunungo sɔrɔ sira min bɛ bɔ Grand Hôtel da la ka taa Kulukoro sira fɛ a taara culu ka ye k'u bɛ sufɛ baara la Ibusi tun bɛ yen Ibusi n'a ye masala min kɛ an na o d'aw ma a ka jansa nka an n'a d'aw ma a ka faamuyali k'a kɔnɔ sabula Sirabako misɛnman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen bɛ a la Keba je le répète ale bɛ baara la Zeyi ko min ye kunnafonidilaw ka atelier belebeleba min kan ka kɛ o baaraw labɛnw bɛ sen na min ye
aw tun ye ji kɛ jɔnni kunkolo kan Côte d'Ivoire f'aw tun bɛ ka ji suru ji robinet ni baji ni kɔji ni sadi ado k'a kun o ye jɔnni Nigéria y'a ta han Nigérakaw y'a ta kunungo papier siyɛnna an yɛrɛ fana ka Tunde Baba Tunde an n'ale bɛ réseau des journalistes d'investigation na Nigéria ka don ale ye kibaruya d'an ma sɔrɔ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fa sirilen an b'a fɔ a ɲɛna sa n ko a fana ni sɔgɔma parce que bi n'a mara aw tɛ min kalama diɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn b'an lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ o kɛlen don ka machine dɔ de sigi u bɛ bamanankan yɛlɛma k'a k'u ka dugu kan ye donc Tunde Baba Tunde kunnafonidilaba don an bɛɛ lajɛlen bɛ réseau des journalistes d'investigation africain na a y'an wele sɔrɔ k'an ka dege karamɔgɔ n'o ye Eric Segusel ye k'a y'a bolo da mana na Nigérakaw fɛ yen an bɛ a fɔ sa Eric Segusel a fana ala k'a ɲɛ a bolo Nigéria fana tun ka dege karamɔgɔ ala ma hinɛ na Sefen Keshi ale fana kun nana Mali kɔnɔ yan ka dege karamɔgɔya kɛ ni Aigle ye CHAN ni Mali tɛ taa kɛnɛ kan an ka arbitre fila olu bɛna ye CHAN kɛnɛ kan sɔgɔma in na nin y'an donkan ye an bɛ tila ka walawala a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na. Bamananw ko maa y'i yɛrɛ de ye cɛbɔ dan ye yɛrɛbɔ ye basa dan jeni ma o y'a mɔlen ye Miyangaw denkɛ a kumana a so a kumana min ye général d'armée ye a kumana capitaine denkɛ générali a y'a ka dantigɛli kɛ Amara i ni Keba an k'a fɔ tare an tulo ye kibaruyaw mɛn kibaruya minnu n'u olu bɛnnen don an ma nin waati in na sabu an bɛ se k'a fɔ ja an lamɛnlen don an ye fɛn minnu fɔ jamanakuntigi a y'a caman sɛbɛntiya Amara don min an b'a fɔ n ko Sanakɔrɔba n ko foyi tɛ ka dilan yen mɔgɔw ye mun fɔ k'an ka taa kɛnɛ kan Safo ani Safokaw yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sabula olu ko kuma tiɲɛ ma fɔ jamanakuntigi ye i b'a dɔn ko collectif dɔ sigilen don olu fɛ yen ka kɛɲɛ ni nin ko in ye u ko kuma tiɲɛ olu hakilina u bɛ n'o fɔ jamanakuntigi ko mɛ n'Ala sɔnna ma wulada in na Kuyate ale ni u ka collectif maaw dɔw olu na se an ma yan ka ɲɛfɔli kɛ yaasa u fana bɛ se ka jamanakuntigi bilasira cogo min ko bɛ cogo min kɛnɛ kan a k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na nka Amara fɛn caman baden de fɔra jamanakuntigi fɛ an bɛna sinsin min kan o ye k'a fɔ sa ko Tanganani a n'a ka minisiri ko président ye baara de d'u ma Amara mun n'a ye baara d'u ma président ye fɛn o fɛn fɔ ni minisiri min bɛ kow kɔlɔsi ni minisiri min b'a fɛ ka baara kɛ ni minisiri min b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn minnu fɔra ko o ye e ka yɔrɔ taw ye Amara i bɛ jateminɛ de kɛ sisan ka wuli ka jɔ ni fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan e bɛ se ka mun kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la ka bɛn ni jamanakuntigi ka laseli ye lakana de b'e bolo wa wolomasiri tabaw ka ko de b'e bolo wa passeport ko de b'e bolo wa maaw ka baara ko de b'e bolo wa dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli de b'e bolo wa minisiri fɛn fɛn bɛ baara o baara la bɛɛ lajɛlen ta fɔra i ye ka kɛ ni laɲiniw kɛcogo ye Amara mun b'anw sɛgɛn baara ale waleyali kumakan ani taabolo k'olu sinsin ɲɔgɔn na o de ka gɛlɛn anw fɛ minisiriw kan ka se k'a bila u kunna bi jamanadenw fana kan ka se k'a bila u kunna bi jamanakuntigi ka kuma kɔfɛ an bɛ se ka mun kɛ an jamanaden tɔ an bɛ se ka mun kɛ yaasa nin waleya ninnu ka timɛ an bɛ se ka mun kɛ hali n'an tɛ faama jɔyɔrɔ la an bɛ se ka mun kɛ n'an bɛ faama jɔyɔrɔ la wa an bɛ se ka mun kɛ ŋaniya ɲuman na ka ɲɛsin jamana ma Asimi ko da marafa don
n'a bɔr'i da ka ban anw yɛrɛ b'o kalama kosɛbɛ sabula ni kuma fɔra o y'a bannen ye e yɛrɛ n'i ka kuma bɛ bɛn kuma tɛ bi bɔlɔlɔ bɔ tile in na i bɛ fili i ka kuma ma nka o si t'a tiɲɛ laɲini ye mun ye mun bɛ se ka kɛ jamanadenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye président ye kumaba minnu fɔ Amara a la fɔlɔ n'a belebele o ye kuranko gɛlɛya in ye kuranko gɛlɛya a y'a ɲɛfɔ a ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini a ye min fara a kan Amara o ye k'a fɔ nin waati in na ye n'a ye kebajiya don nataw la u bɛna fɛɛrɛ sigi fɛɛrɛ min b'a to ni maaw bɛ se cogo min na ka se ka pano k'o sɔrɔ i n'a fɔ i ka du o bɛ se min kɔrɔ gouvernement bɛna o feere ka se ka o di jamanadenw ma Amara anw bɛ min fara o yɔrɔ ta kan anw ka hakilina t'a la jamana mana taa pano san ka na o feere sɔnɔgɔya la an b'a ɲini jamana fɛ a ka Somiex ladege dɛ Somiex ye mun ye anw cini i ɲɛ b'anw ka Badalabugu jigisɛmɛna ye mun ye Somiex de ye Amara n'i ye Tagalagɔm i jɔn k'a fɔ bɔnbɔn sabula o tɛ aw tilela fɛ aw bɛ aliwa de dɔn n'i ye Tagalagɔm den kelen sa dɔrɔmɛ 2 Bamako yan jigisɛmɛ Badalabugu Somiex ale ni min filɛ nin ye Malimaki kɛrɛfɛ n'i tun y'a sa ye da minɛ i b'a sa Gawo o da la jamana mana o sigi sen kan non seulement a bɛ baara di jamanadenw ma da dumunifɛnw sɔrɔli bɛ nɔgɔya bayɛlɛmali minnu filɛ nin ye bi u bɛ se ka frigo belebelew fana ɲini an dɛmɛbagaw fɛ fɛn kɛnɛ minnu bɛ bɔ ka se k'olu marayɔrɔw fana sigi sen kan yanni usines ka na Amara n'i ye minisiri keguman ye jamanakuntigi kɛlen ka nin fɔ e bɛ wuli ka nin fana lajɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ an dɛmɛbaga minnu bɛ yen yanni aw k'aw sigi marché ba didiw la yan a musaka tɛ taa don sira fɛ maa tɛ taa f'an ye maa tɛ nafa y'a la nin de kan ka kɛ minisiri ɲuman ka baara ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ta ma ka dɔ fara a kan anw hakilina de don dɛ Amara président ko biométrique ko passeport bɛna sɔrɔ ni ne ye minisiri ye min b'o ko in kunna bi n bɛ kunnafoni de di fɔlɔ jamanadenw ma an ye mun kɛ degun jumɛn bɛ aw la aw bɛ se ka mun kɛ bi jamanakuntigi ko passeport min bɛna sɔrɔ a ko bɛ se ka kɛ cogo di Amara yan maa minnu bɛ yen n'u bɛ biométrique kunna an b'u fo a kana digi a la dɛ ne ta aw ka kɛba kɔni ye kitaka ye bon e ye fo keɲebaka ye aw u setɔ aw ma a bɛ gɛlɛya n'o tɛ Segu ta bɛna daminɛ han u taara an ka so lajɛ Segu biométrique anw bɛ se ka ko kɛ Bamakɔ hali seli don anw t'aw ka saga dun an bɛ taa Segu biométrique u taara an fɛ yen ko yalama k'a baara bɛ se ka kɛ an k'a bɛ se an ka gouverneur ka chef de cabinet min bɛ gouverneur kunna bi directeur de cabinet dɔngɔnɔ don an y'a fɔ a ye k'a ka an ka aravɛki so kɔrɔ in yir'u la ye u donna a kɔnɔ ka mesure tali kɛ n'Ala sɔnna ma Segu biométrique bɛna taa kɛ Segu a bɛ se ka taa ye yanni a ta ka ɲɛnabɔ Motikaw a bɛ se ka na hali an buranakaw yɛrɛ a bɛ se ka Segu ka surun a la ni Bamakɔ ye donc a bɛna sigi Segu wa n b'a dɔn fana biométrique tɛna da Segu région bɛɛ bɛna taa kɛyɔrɔ sɔrɔ ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka labɛn ye nka nin ye Segu ta o baaraw kɔni ɲɛbilaw kɛra kunun a kan ka kɛ so min kɔnɔ o yɔrɔw yira la Amara fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen bi n'o kan ka sinsin kosɛbɛ o ye lakanako ye lakanako hali bi sabula an y'a ye k'a fɔ kuma caman anw t'anw yɛrɛ ye lakana na kuma caman anw tɛ sɔmi kuma caman anw tɛ lakɔlɔsili kɛ anw b'a to de fo ni ta minɛna an bɛ sɔrɔ ka don soju la anw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na n'a ye ɲoronkaw ɲininka waleya min kɛra olu fɛ yen soju taali tɛ maa kisi dɛ f'i ka sɔn de k'a fɔ ne ye sigana ko dɔ ye dugu kɔnɔ ne ma min faamu ne ɲɛ bɛ fɛn dɔw la o t'anw ka ko taabolo ye i ka se ɲɛmaaw ma i k'a ɲɛf'u ɲɛna hali sigida la a bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira ka se k'aw ka sigidaw lakanali kɛ dugutigilakaw a bɛ se ka olu dɛmɛ k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la yaasa maaw n'u bolominɛw aw yɛrɛ bakun bamananw ko ten yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la
jamana kuntigi ka kuma wɛrɛ jumɛn bɛ tuguni Amara ni an y'o mɛn nka n'o kan ka kɛ wulikajɔ bɛɛ la bɛɛ de fɛ a bɛ n'a fɔ nin waati an ka jamana yɛrɛ taa cogo an ka jamana AES kɛcogo maaninfinw yɛrɛ ka ko faamuya cogo dɔ kan ka fara o kan o ye kunnafoni ɲɛnɛma dili ye jamanadenw ma an t'an sanga jamana ma sa nka fɛn caman bɛ kɛ anw fɛ yan n'i ma farati a kibaruya yɛrɛ sɔrɔtɔ i bolo k'i b'i bolo da kisɛ ka ɲɛmaaw bolo i bɛ tile 2 kɛ an dafɛ jamana dɔ kuntigi nana jamanakuntigi nana yan anw bɛ o kunbɛli la tuma min na o y'a sɔrɔ ka kunnafonidilaw ye kunnafoni bɛɛ bila bɔlɔlɔ kan anw ta taara bila fo fitiri kibaruya dun fana baara dɔw de bɛ a la kɛwaati dɔw de bɛ a la fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u bɔ kunpan na n bɛ misali wɛrɛ di kunun Gana ta in na gouvernement tun bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna maa min kan ka taa ni maa tɛ taa nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ to jamanadenw bɛ ɲinini kɛ ka ɲinini kɛ kuma dɔw la i bɛ taa ɲɛ sɔrɔ a la tuma min o b'a sɔrɔ a ko dɔw olu banna walima olu tɛmɛna nka a bɛɛ n'a ta an ɲɛ bɛ fɛɛrɛ ni dabali min sigitɔ la nin waati in na a bɛna nɔgɔya Amara fɛnba belebele wɛrɛ jumɛn bɛ yen ni jamanakuntigi y'i da don o la o ye sariya ko ni kiiri ko ye tiɲɛ ye papiye ɲumanw kɛli ye dɛ code pénal o ye nominaliw ni fɛnw bɛ kɛ ka kɛ cogo min procédure pénale sariyatigi kan ka sariya tigɛ cogo min ni nɔ minɛna a sɛbɛnnen don tubabukan na u k'an labɔ a kalama u ka ɲɛfɔli kɛ minisiri Kasoge i ka wuli k'i jɔ i k'i ka dayɛlɛ a kana kɛ ORTM dɔrɔn bɛ don i ka ye o dɔrɔn de bɛ kuma maa si tɛ se ka kuma sɔrɔ aw fɛ a man ɲi a ye kow yɛlɛma a k'a to kunnafonidila tɔw ka se ka aw sɔrɔ a kana kɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔnkunw na walima n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ateliers la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔnyew la a bɛ sɔrɔ ka kibaruyaw di mɔgɔw ma a sɔn a ye maaw labɔ kow kalama nin sariya 2 Amara ne b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'a ɲini k'a dɔn dɛ parce que fɛn misɛnnin caman de b'a kɔnɔ minnu bɛ jamanadenw kun kan an kun miiri tɛ fɛn o fɛn na ko nɔminɛli bɛ se ka kɛ o la o bɛɛ b'a kɔnɔ président dun ko a ka kuma na n'i sera i sigi cogo la se tɛ k'i ma nka fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ don jamana juguya la ko e y'o kɛ o tɛ bɛn o tɛ sariya ye k'olu tɛ don maa ni sariya cɛ o ɲuman dun ye min ye u bɛ fɛn dɔ fɔ tubabukan na Amara ne kɔni b'a fɔ nka ne m'a dɔn a la fiyewu ni maa bɛ se k'o faamu ko maa si tɛ yen min tɛ sariya dɔn n'anw minɛna de anw bɛ sariya dɔn parce que n'anw minɛna de a bɛ fɔ an ɲɛna nin ye nin sariya ye nin ye nin sariya ye ni n ko anw jamanaden fanba Madu Jara n b'a fo Madu Jara ne ti ba Jaraya ma koyi na ni sɔ bɔra kelen ye dɔrɔn a banna problème foyi tɛ ne t'a la ne y'a fɔ a ɲɛna aw Jaralaka ninnu a ka problème ye min n'a a bɛ fɛ ne ka tugu a kɔ a ye na ni sɔ bɔra ye dɔrɔn a banna i Jara Ala ka tile hɛrɛ caya Ala k'i garisɛgɛ foni Amara ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan nin ye kumaba ye dɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu jɔyɔrɔ ko an ka faso la Amara i b'a mɛn Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ da ouais on a besoin de notre diaspora bɛ nin kɛ nka a lawaleyalen don yɔrɔ jumɛn dɛ minisiri min sigilen don malidenw bɛ kɔ kan sɛbɛn jumɛn b'a bolo k'a fɔ ko min ye nɛgɛjuru sira ko ye min ye bɔlɔlɔ ko ye min ye pano ko ye min ye kuran ko ye min ye subahana mansin ko ye min ye telefɔni dilan ye min ye avion dilan ye min ye diɲɛ yɛrɛ siniɲɛsigi ye min ye dugukolo nafaw ye maliyɛn minnu b'a dɔn k'a dɔn kari a lisi b'u bolo wa u b'olu maliyɛnw yɔrɔ dɔn wala wa maliyɛn minnu bɛ politiki kɛ u b'olu de dɔn minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na an dala yan su ni tile u b'olu de dɔn minnu bɛ panpanw na tuma bɛɛ k'a ɲini ka don jɛkulu ni fɛnw na ka kɛ fɛnw ye u b'olu de dɔn mais maliyɛn min bɛ baara kɛ a wɔsi la e b'a kalama ko Air Force One bɛ dilan yɔrɔ min na ko maliyɛn bɛ baara kɛ yan e b'a kalama bi ko Brésil biométrie bɛ maliyɛn dɔ de bolo wa e b'a dɔn bi ko min ye mobili baw ye camion baw wanew k'olu ye maliyɛnw de ye diɲɛ kɔnɔna na Amara ordinateur gundo a bɛ maliyɛnw de bolo a bɔra dɔngɔnɔdugu de la yan n'a ko ko tuma o tuma ko we
on a besoin de notre diaspora. Dans la folie tɛ koyi aw bɛ ka mun kɛ nin ye o tɛ se k'a sɔrɔ dɛ. Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kana kin u b'a fɔ de ko wayi an bɛ baara kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ ka degun ka n'u sɔrɔ u ka degun fɔlɔ min ye papier de ye o. U bɛ mun fɔ anw ɲɛna o ye olu bɛ taa yɔrɔ min o mɔgɔw tɛ foyi f'u ɲɛna o dɔbɔli la u si la mais an ka jamana de b'a fɔ k'u tɛ dɔbɔ mɔgɔw si la o y'u ka degun fɔlɔ ye. Degun filanan ye mun ye u ka papier ko mana wuli u bɛ wari min ci ka na mɔgɔw ma yan u bɛ min d'u kun i bɛ taa sɔrɔ papier sɔrɔli ye fu ye. Degun sabanan ye mun ye somɔgɔ maa mana ban degun ma nin sɔrɔ gɛlɛya ma nin sɔrɔ ɲɛjɔyɔrɔ foyi tɛ kɛ i la. Aw ko k'aw mago bɛ maliyɛn diaspora la maliyɛn diaspora yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kalama olu bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ nka n'a sera kuma yɔrɔ ma olu tɛ kuma sɔrɔ. Ni ɲɛmaa o ɲɛmaa taara yɔrɔ la on a que 30 minutes pour vous voilà président e ka kuma muso ka kuma denmisɛnninw ka bɔ vraiment président tanba t'a bolo an yɛrɛ b'a dɔn programme chargé don an kan ka segin sini aw mago b'o mɔgɔw la a bɛ fɛ k'olu k'o ɲɛdɔn aw tɛ tile kelen ta n'u ka kuma n'a bɛ taa k'a don programme na e tɛ taa yɔrɔ min san kɔnɔ siɲɛ 100 n'i taara yen kelen min na aw t'o kɛ ka ɲɛ ne kɔni b'a ɲini u fɛ u ka yɛlɛma don o ko fana na. Président bɛ taa mission na dugu la a sen fɛ ani maliyɛnw bɛ sigi ka kuma a ka kɛ kɛnɛ ye mɔgɔw ka se ka kuma n'u tilara président k'a kun cɛ dɔ bɛ se ka taa ni fɛn dɔ ye ŋaniya dɔ b'a bolo a bɛ fɛ ka fɛn dɔ ɲɛfɔ a t'a fɔ yɔrɔ sɔrɔ u dun fana b'u ka baaraw bɛɛ de bila ni jamanakuntigi taara ka taa kɛnɛ kan maa bɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ so wa diaspora a labɛnnen don cogo di. Lisi jumɛn bɛ au conseil des Maliens de l'extérieur bolo ko bi ko nin ye nin ye maliyɛn joli bɛ bi n'o degunnen don Mauritanie maliyɛn joli degunnen don bi Libye maliyɛn joli degunnen don bi Mauritanie maliyɛn joli degunnen don bi Maroc maliyɛn joli degunnen don bi Algérie farafin jamanaw ni farajɛ jamanaw kɔnɔna na Angolaw n'a tɔw hali Arabie Saoudite minnu bɛ lasigidenya la est-ce que olu yɛrɛ b'o olu lajɛ yɛrɛ. Lasigiden yeli ni gouvernement ye ci bila ka taa a ye na biométrie dilan a ye na nin dilan a ye na carte d'électeur ta a banna o t'u ye tuguni donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ minisiri minnu bɛ o baara kunna président kumana da kana fini kana min ye daga o labilara baara a y'aw ɲɛsin a ma président ye siraw yira ka fɛnw ɲɛfɔ aw ɲɛna bɛɛ ka wuli k'i ɲɛsin i ka domaine ma ka se ka baara dɔ kɛ maliyɛnw mago bɛ min na bi kuma tɛ. N terikɛ ani n balimakɛ Jimi Kante fɛn dɔ sɛbɛn a ka page kan n t'a dɔn sɔgɔmada in na don kunun don ko n'a bɛ fɛ ka kangarida maliyɛn ɲɛmɔgɔw ye k'u ka sira fɛn min ye k'o ye kuma ye a y'a fɔ siɲɛ 3 u ka sira kuma ye a mara mun na waleya wagati de bɛ yen sisan mɔgɔw tɛ kumaba in na tuguni i bɛ fɛn de yira mɔgɔ bɛ se ka min ye nka fɛn dɔw fana bɛ yen président y'o fɔ f'an k'o fana faamu dusu tɛ se ka fɛn bɛɛ dilan dɛ. An ka kɛ tan fɛn dɔw fɛɛrɛ t'an bolo maa kalannenw t'an bolo sira bɛɛ lajɛlen an ka se k'an sago sɔrɔ n'an ma ɲɛ o kɔ fana an ka sɔn kalan ɲɛnama ka k'an ka mɔgɔw kunna an ka kalan ta ba la an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ta ba la an ka hakili to an yɛrɛ la an ye min ye an bɛ bɔ min na an bɛ se ka min kɛ an kana fili an yɛrɛ ma seko ni dɔnko jɔyɔrɔba de bɛ o la an ka jamana kɔnɔ donc jamanakuntigi ka kuma la. An bɛ se ka min fɔ cadeau do ka di ministres ma cadeau do ka di jamanadenw ma cadeau do ka di an bɛɛ lajɛlen ma sabula a ye fɛn caman fɔ hali diinɛtigiw a y'a f'u ɲɛna u ka sabali Mali tun tɛ taa kɔrɔlen mun bɛ se ka na ni nin ye u k'a jateminɛ fɛn caman bɛ yen u bɛ k'olu kunkari ɲɔgɔn na olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a caman tɛ yan dɛ fɛn caman bɛ yen mun bɛ ka tasuma don u ni ɲɔgɔn cɛ a k'o ti yan n'i y'a sɛgɛsɛgɛ minnu bɛ yan olu man ca. Nga olu yɛrɛ mun ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye u yɛrɛ k'a lajɛ ten u k'u sigi ka ɲɔgɔn lajɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ fɛn min tun tɛ yen Luc Sangarew tile fɛn min tun tɛ yen Balakalew tile fɛn min tun tɛ yen Mamudu Diko waati fo ka na se bi waati ma n'o olu nana an kan ka fɛɛrɛ tigɛ ka dabali tigɛ k'a lajɛ an yɛrɛ ka k'an yɛrɛ ye nka an ka k'an yɛrɛ ye Amara o kɔrɔ tɛ k'an mago tɛ maa wɛrɛ la dɛ Amadu an patɛba ka kuma don colonisation a nana ni fɛn y'an fɛ an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ fɛn min na tuguni k'a fɔ n bɛ kɛ n yɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ de gorosolen don ɲɔgɔn na bi
a masuru ye mun ye maa caman bɛ bi olu kɛlen don ka furu kɛ ni jamana wɛrɛw ɲɛmaaw ye an dulonnen don ɲɔgɔn na tiɲɛ don dɛ Amara ne ka petipetini yɛrɛ b'a la o ni maa min se cayalen wɔlɔfɔw fɛ taali la sa o sa bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen so ni b'e bolo ye duplex wa n t'a dɔn jumɛn e tɛ bɔ e tɛ na Amara e dun ni sɔnko ka di o denmusow cɛ ka ɲi e yɛrɛ t'a tɔ faamu Ala ka hakili ɲuman d'a ma. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Sanfili Solo jinɛden k'an b'a fɔ k'a Kulubali min ye Imam Umaru Sumare an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Jaba fo ko Asidibe an bɛ dugawu kɛ an kɔrɔkɛ n'o ye Isaac Sidibe a fari man d'a la nin waati in na a bɛ furakɛli la a minɛnen don sabula Assemblée nationale dossier kan o kɛlen don k'a minɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a segin a yɛrɛ ma si birintiraw 78 o ye dɔ kɛra an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bana ban pewu halisa Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Habib Cham CDR Fransi an b'a fo kamalen hakili sigilen kibaruyaw ka ɲi baara taabolo ka ɲi ka CDR tɔndenw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Mohamed Ali Bacili monsieur le ministre k'a fana ni sɔgɔma maa minnu sɔgɔlen don na CDR page kan k'an b'u fo halisa Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka laɲiniw sabati an bɛ segin ka na kunnafoni na Ɲorodi Sahel basigi o nana su giringirinen o kɔfɛ min ye banbanci wale ni juguya wale kɛbaw maa tan ɲɔgɔn ko olu ye kunkanɲɛ fɔlɔw bɔ o y'a sɔrɔ dugu ale lamininen kun don u fɛ Ɲoro u kɔni kun donna k'u ɲɛsin yɔrɔ minnu na sa o ye gouvernorat ale ni kan ye wulikajɔ ninnu barika bonyana ye pɔn min yɛrɛ bɛ Ɲoro kɔnɔna na o tun y'a lajɛ k'u b'o pɔn yɛrɛ bɔ baara la pewu min ye baara in ye sa a kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ u bolo armée ale wulila ndan min ye Ɲoro kɔnɔna na sa ka banbanciya wale ni juguya wale kɛbaaw ka nin wulikajɔ in k'a bɛɛ lajɛlen bali baaraw olu segira ka na u nɔ kɔrɔw la min ye dugudenw ye olu yɛrɛ bɔra Ɲoro kɔnɔna na ka se sa ka taa se kunungo ma min ye maa caman ye olu y'a yira sa ka fɔ ko basigi ni lafiya ko kɔni nana kosɛbɛ Ɲoro fantan ani naani n'o y'a sɔrɔ u ka laɲini ye min ye bi banbanciya wale ni juguya wale kɛbaa ninnu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na gouvernorat kɔnɔna na ani gendarmerie u ka kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Kuluba o pɔn sira min bɛ tigɛ ka taga o pɔn na u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ k'u b'olu kɛ min ye mɔbili dɔ fana ye o tiɲɛna gouvernorat kɔnɔ bolimafɛn dɔw fana olu fana tiɲɛna
mugu kisɛw olu yera yɔrɔ caman na armée ale kɔni sera ka wulikajɔ min kɛ sa maa caman o de kɔni fatura ko in senfɛ wolomasiri tabaw y'a yira u ka bataki kɔnɔ ko min ye bamanciwale kɛba maa 30 ɲɔgɔn na o ni tora waleya in senfɛ maramafɛn bɛ n'u b'a fɔ ma ko AK-47 o 19 sɔrɔla u bolo mitrailleuse 3 n'u b'a fɔ ma ko PKM o sɔrɔla lance-roquette o kelen tun b'a la min bɛ se ka char yɛrɛ bɔ baara la pewu ka taa se maramafɛnw ni kisɛ wɛrɛw ma a yɛrɛ sa k'a fɔ an ka sɔrɔdasi kelen o ni tora ko in senfɛ dugudenw u ko k'u hakili latigɛra sabula ɲoro yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ a ye san sɔrɔ in y'a to ɲoro kɔnɔna na kunungo nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen sa u sera ka baara kɛ baara min nana ni lafiya ye ɲoro fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw an bɛ t'u ka gun kan hali bi o fana ye wulikajɔ kɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛ n'o bɛ joliko ɲɛnabɔ min ye sɔrɔdasilakaw ye u taara yen sɔrɔdasiw u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko joliko dɛsɛ o bɛ kɛ u ka ɲɛmaaw olu ni centre national de transfusion sanguine ma minnu bɛ joli di baara kɛ u taara tile kelen baara kɛ ye nin kalo in kɔnɔna na ka joli di état major armée de terre ale tɔgɔ la laɲini ye min ye yaasa ka se ka min ye maaw bɛ se ka joli sɔrɔ cogo min sɔrɔdasiw ko nin ye kunfɔlɔ ye han ko sabula n'o y'a sɔrɔ joli de bɛ niw kisi olu na joli di kɛ i n'a fɔ maaw bɛ joli di cogo min na olu fana ka se k'a sɔrɔ min ye nin waleya in ye ko chef d'état major ale ka laɲini don n'ala sɔnna a ma sɔrɔdasiw keba e tɛ soldat de classe k'a ka taa joli di an y'a ka kuma lasilaw ye anw jalataw na fɔlɔ amara o tɛ de donc nin joli di nin ɲɛna kosɛbɛ a min ye sɔrɔdasi caman ye olu taara kɛnɛ kan ye ka taa u joli di an sɔngokaw fɛ yen min ye tasuma kɔni ye o mɛnɛna butigi dɔ kɔnɔna na kunungo tasuma ye a balila ka mɛnɛ min ye banabaatɔ dɔ o de tun b'a yɔrɔ la a yɛrɛ sa k'a fɔ nin waati in na maaw bɛ tasuma mɛnɛ nɛnɛ barika bonyanen ale kɔni taara ɲamangolo ni fɛnw ta sa a kunkolo maa min don a kunkolo ma dafa ka taa o de ta k'o carton n'o fɛn kolon fara ɲɔgɔn kan sa k'o mɛnɛ k'i lafiya yaasa a fari bɛ se ka kalaya cogo min ale bɛ fɛ ma ko bamanan y'a sɔrɔ tasuma yɔrɔ bɛ minɛ maa min taara tasuma mɛnɛ karabugu kɔnɔ k'e kɔni b'i yɛrɛ ja kɔni e b'a tila tiɲɛni a barika bonyana butigi in kɔnɔ kosɛbɛ sefa wari miliyɔn 400 o don o taara o kɔni o tiɲɛna ko senfɛ yorosokaw fɛ yen jɛkulu marafatigiw olu ye wulikajɔ kɛ tuguni ekɔliso 4 kunbiya ale yoroso cercle kɔnɔna na commune don ale kɔni ekɔliso 4 datugura zangaso tana venekui linkui min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na kɔni ko olu yɛrɛ kɔni sirannenba don sabula bamanciwale jatigɛwale kɛbaa ninnu u y'a yira sa k'a fɔ ko u t'a fɛ k'u y'u ɲɛna ye fiyewu u kana fɔ k'u bɛ taa kalan kɛ min ye ekɔli kalan ye k'u t'o fɛ sikasokaw fɛ yen kunnafonidilaw kalan bɛ ka k'olu kunna yaasa min ye gɛlɛyaw ye o bɛ se ka kunbɛn cogo min kunungo kalo in tile 7 baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna sa fasodenw ka tɔnjɛkulu ale hukumu kɔnɔna na tile 2 kalan in a kɔni sigira sen kan yaasa ka se ka kunnafonidila minnu bɛ yen ale ni jamanadenw ka tɔnjɛkulu ka se ka olu ladɔnniya min ye fɔnkɔɲɔgɔnkaw ye degunbaw ye politiko ta nasira fɛ sikasokaw fɛ yen o bɛ se ka kunbɛn cogo min na kalansen min ye lamɛnnikɛnw ka lasigidenso ye ale de kɛlen don ka musakaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen di seko ni dɔnko ale lajɛba bɛ sini lajɛba min ni o kɛnɛ kan sa états généraux o bɛna taa sigi sen kan k'a daminɛ sini na sa ka taa bila kalo tile 11 na Bamako CICB kɔnɔna Mali seko ni dɔnko tigi bɛɛ lajɛlen bɛna ale o kɛnɛ kan ye sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ɲinan san a fɔra ko ale kɔni ye seko ni dɔnko san ye Mamu Dafe ale ko cogo di o ko la. Jamana ɲɛmɔgɔ ko il faut que Mali danbe kɔrɔ min b'an na o hakilina kɔrɔ ninnu ka sabati a ka hakilina kumaba fɔlɔ ye filanan ye min ye a y'a yira k'a fɔ Mali sigida bɛɛ la baara de kan ka kɛ pour que ka seko ni denko ɲɛnɛmaya an ka sigidaw la a bɛ na ni an ka tabiyaw ye a bɛ na ni sigiɲɔgɔn ni bɛn ye mais a bɛ na ni nafolo fana ye Mali acteur
culturel ani tourisme ani artisanat bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan jeudi don an ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an ka lajɛ gɛlɛya jumɛn bɛ an ka nin ko in na mun de y'a to an tɛ se ka bɔ an ka baara ninnu na parce que Mali an ser'o hakɛ de ma bi o de kama jamanakuntigi ko ɲinan an ye culture ka hakɛ parce que n'i y'a jateminɛ sɛnɛkɛla bɛ taa sɛnɛ kɛ a ka foro la pour que k'a ka sɛnɛ baara fanga ka bonya tile kɔnɔ a bɛ mun kɛ a bɛ radio de dulon jiri la a bɛ dɔnkili lamɛn o dɔnkili in b'a nisɔndiya n'a nisɔndiyara a bɛ dɔ fara a ka sɛnɛ kan ni dɔ farala a ka sɛnɛ kan dɔ bɛ fara a ka sɔrɔ kan o kɔrɔ ko Segu ni Dɔnko a jɔyɔrɔ bɛ fɛn bɛɛ la biennale ye fɛnba ye mais biennale ɲɔgɔnna caman de bɛna kɛ parce que ni jamanakuntigi kɔni kumana tan ka sira yira k'a fɔ a kan ka kɛ tan de ça veut dire que biennale ɲɔgɔnna caman de kan ka kɛ Segu ni Dɔnko yɛrɛ de kan ka don ba la ne yɛrɛ ni touriste taara an ye baro kɛ touriste nisɔndiyara kosɛbɛ u ko Tombouctou Mali ka d'u ye kosɛbɛ ko min kun ka gɛlɛn k'o kun ye jamana sécuriseli de ko sisan k'u tɛna fama ma jamana caman ye a jaw ta mɔgɔ caman bɛ k'i préparer ni Ala sɔnna a ma ni kɔni ye Mali tourisme dayɛlɛlen de ye. K'a daminɛ bila sa don o don an na kibaruya di min ye Seko ani Dɔnko ale ka nin baara in kan maakɔrɔ minnu bɛ Seko ni Dɔnko la an na se olu caman ma yaasa baara min bɛ senna Mamu Dafe bolo ka se ka ɲɛfɔli kɛ Ablaye Diop n'ale an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale tun bɛ Américains ka lasigidenso la Jimmy Carter n'o o ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ale min fatura sa a taara tasibila kɛ o ka bataki min bilalen no Américains fɛ ka t'i tɛgɛ nɔ bila o la tasibila kɛ jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la min ye Américains ka lasigiden ye ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye maa kofɔlen ye décembre kalo tile 29 san 2024 a fatura k'a si to san 100 la Sumatra a y'a tɔgɔ mɛn dɛ nka a bɛ Sumatra tariku dɔ fɔlɔ wa bon n b'a ɲin'a fɛ a kana digi a la parce que Segu don a kana digi a la dɛ Sumatra fɔlɔ min sigira o sigira sen kan san 1959 n'o ye 1959 ye o waati o y'a sɔrɔ camion don Amadu Simaga nka n'i b'a fɛ k'a dɔn Segu f'i k'a fɔ ko Bamadu ale ye jɛrɛ in sigi sen kan ka baara in kɛ ni camion ye san 1982 n'o ye 1982 ye aw ɲɛ bɛ kari minnu na ta n'o ye Sumatra kari ye o sigira sen kan k'a ta o don na fo bi société minnu dayɛlɛla ka bin ka Sumatra to a ka ca ni ba n'a si ye mun y'o kɛ min ye Bamadu Simaga a ka ko maracogo a ka maa maracogo a ka hakilinaw a ka kuntilennaw min ye sɔrɔ ale ka se ka kɛ ka baara kɛ ka ɲɛ ka maaw nafa a y'o de kɛ wa bi maa min bɛ yɔrɔ in kunna o ye Gakou ye nka a tɔgɔ yɛrɛ Peleka Seri de don Abdou Kumare o ka madamu de don ale de ye Mariam Amadu Simaga ye mais bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Gakou Somadine o ɲɛmaa don min ye Sumatra ye a b'ale de bolo bi ale de bɛ ka baara kɛ wa min y'a balimakɛ ye n'o ye Bamadu Simaga ye n'an b'a wele Segu ko Maribilen o fana b'a kɛrɛfɛ baara ninnu na min ye Sumatra ye Gakou a ye Sumatra layɛlɛ sanfɛ kari kurabaw kari ɲɛnɛmaw min ye sɔngɔ ye k'o bɛn anw Segukaw ma ala kebabi sa o ne y'a fɛ i ka yɛlɛma Segu i bannen don an bɛ bugutufa dɔ d'i ma Sebugu i bɛ t'i sigi i y'a mɛn Gakou an b'a fo yan sabula muso min don tiɲɛ yɛrɛ la a b'a ka baara ɲɛdɔn entreprise muso a ka k'a bolo Urandakaw y'a wele salon na siniko ka jɔnjɔn d'a ma min ɲɔgɔnna ma deli ka di muso ma fɔlɔ min ye Gakou ye a n'a ka baarakɛlaw ani Sumatra baarakɛla ni Sumatra chauffeur an b'u bɛɛ lajɛlen fo sabula Sumatra a kɛra misali ye bi Bamadu Simaga a bɛ lahara bi nka lafiyalen don sabula a denmuso a n'a denw a ye Sumatra bila yɔrɔ min u bɛ ka dɔ fara a kan hali bi o b'a to an bɛ don Bamako délégation spéciale kɔnɔna na yɔrɔ délégation spéciale maa 7 don nka n'i taara ye Keba e ni Amara a y'a fɔ ko Mari ye jɔnni ye Mari ale fana bɛ yen a fana ye muso ŋana ye
maa min don musaka ko mairie ka basigi juru ka sɔrɔ nafolo ka don baara ka se ka kɛ ka ɲɛ nka a tɛgɛ jalen don dɛ wa négociation a t'o fɛ dɛ baara kɔni n'i nana i ka hakɛ bɛ mairie la a bɛ taa sira min fɛ a b'o kɛ ale de ye mairie kɔnɔna na ji tiɲɛ caman tun bɛ yen kuran tiɲɛ caman tun bɛ yen ɲɛmaa caman tun ka sɔrɔ dulonnen don mairie fɛnw na a y'u sama ka bɔ ɲɔgɔn na i ka sara n'i ka nafa i ka sara ye mairie ta ye mairie taw ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a fana ye muso ye min cɛsirilen don amara foyi tɛ kɛ ni musow t'a la an bɛ musow fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka timinandiya la mama national bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a fɔ faransikaw fɛ yen a fana cɛsirilen kibaruya dicogo ɲuman na a bɛ caman tɛ ɲinɛ a kɔ ale y'an terikɛ ye a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ani jo b'a la hakili la k'a fɔ min ye labɛn dɔw bɛ sen na min ye jo b'a la ye a n'a kunda burukina ka sɔɔni baara dɔw bɛ sen na a kan ka y'o kɛnɛ kan ye n'an bɔr'o la sa an b'a yira sa k'a fɔ ko samɛ foli sɛmɛsɛsi n'o ye maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka sɔrɔ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na olu y'u ka samɛ foli kɛ ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan sa ka se ka baara kɛ Kulubali k'an b'a fo min ye Sama Dawuda ye k'ale fana fo ka ɲɛsin sɛmɛsɛsi baarakɛla n'a kanubaa n'a lafasabaa bɛɛ lajɛlen ma Macham ale bɛ kunnafoni di la sɛmɛsɛsi la an b'a fana fo u ka samɛ ko a jara kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ kununko Mali dege karamɔgɔ kɔrɔ n'o ye Eric Sékou Sel ye Eric Sékou Sel kabini Mali y'a bila Nigeria de fɔlɔ tun y'i bolo bɔ a nɔfɛ nka yan'o ka sɔrɔ sa a taara arabuw fɛ yen min ye Sékou Sel ye kununko an ka kunnafoni di ɲɔgɔn min bɛ Nigeriakaw fɛ yen n'o ye Tunde Baba Tunde ye ale ye kibaruya fili ka na an ma ko an ka dege karamɔgɔ b'olu fɛ yan dɛ k'a bɛna a bolo da mana na sɔɔni n ko Tunde Baba Tunde n'a kɛra kangalika ye i b'a ci k'a bololɔ bila ka na an b'a sandarama min ye baara ye a sera ka kɛ Eric Sékou Sel Nigeria y'a ta amara wula in na san joli don a bɛ joli sɔrɔ mun laɲini kɛlen don a fɛ an b'olu fɛsɛfɛsɛ sabula Tunde Baba Tunde ye min ci a bɛ ngilɛ la han a bɛ ngilɛ la donc an n'a fasiri k'a yɛlɛma k'a dɔn maaw ka se ka ɲɛfɔli k'a la an ka arbitriw olu fana kan ka taa CHAN na i b'a dɔn k'a fɔ ko CHAN ale kɔni bilalen don sen kan sa février kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 28 ma a bɛ kɛ jamana 3 de la Kenya, Uganda ani Tanzanie min ye an ka arbitre Ousmane Diakhaté n'ale arbitre principal ye ani Fanta I Kone olu de kan ka taa arbitre 65 de talen don CHAN kama camancɛ taw olu ye 26 ye min ye u ka dɛmɛbaw olu ye 24 ye arbitre minnu bɛ VAR kɛ olu ye 14 ye ninnu bɛɛ lajɛlen taara sa yaasa u ka se ka taga Mali ale jɔyɔrɔ fa an b'a fɔ sa n ko sɛbɛn in an y'a bɔ faso ka kunnafonidi gafe kɔnɔ n'o ye lesɔri ye ale ka bi sɔgɔmada in na fasiri la arbitre 2 minnu kan ka taa Mali tɔgɔ la sa o ye Ousmane Diakhaté ale ye camancɛ arbitre ye Fanta I Kone o ye assistant ye o kɔrɔ min bɛ bande touche fɛn kɛ kunun sɔrɔ waati min na maa minnu ni goudron baara dilen d'u ma Ibusi ale taara k'a bɛ t'i ɲɛda yen yɔrɔ kan balana de kɛra yen koyi minisiri a taara suru ka kɛnɛ kan yen min sɔrɔl'o la minisiri ni Ibusi ka laseli la o y'an ka saraba ye sɔgɔmada in na an ka jɛ ka o lamɛn. Mais en fait an y'a mɛn ko tile fani na ko sufɛ baaraw de bɛ ka daminɛ pour que sira ka se ka teliya c'est vrai? Oui, parce que ça c'est quand vous regardez nous sommes en pleine ville et vu l'importance de cette route, c'est-à-dire la pénétrante de la RN 27 dans le district de Bamako, qui cette route-là sert à desservir pratiquement Medinakura. Parce que moi me suis ah non lui voilà c'est ça mais ngoni ya jatemne soufe bara o tsaka ndaya ni Israël amisra min gata sisa ya sra jatemne ali ba damne Bamako zoro flene ya
c'est-à-dire ni bi Bamako mesure filɛ n'a fɔra ko Bamako ni Kulukoro ye a zoro de filɛ nin ye a bɛ daminɛ yan donc n'i y'a jateminɛ centre ville dugu camancɛ yɛrɛ a b'o la e ka fɛn yɔrɔ la terrain la ye e ka Arayida la ye e ka Mɛnɛkura la ye e ka Bagadaji lajɛ e ka Kɛnzanbugu e k'o lajɛ e ka taa Bangɔni lajɛ ka hippodrome o bɔ nin fɛ Korofina k'o tɛmɛ ka taa se Jelibugu ma k'o tɛmɛ ka taa se Bulukasumugu ma a bɛ dan Bulukasumugu la donc n'i y'a jateminɛ nin sira in fɛ premier pont tɛmɛ sira b'a fɛ troisième pont tɛmɛ sira b'a fɛ ni dun ye ATTbugu ninnu lajɛ olu ye so ba joliw de olu mɔgɔw bɛɛ ni baara jiginna caman bɛ bɔ nin fɛ ka taa maintenant n'i ye olu jateminɛ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ sira in datugu mɛlɛntu ko ka baara kɛ o tɛ se ka k'a la n'i y'o kɛ a degun bɛ bonya donc u b'a jateminɛ misidennin kana jɔ birimina nakun kana to bolimafɛn mɔgɔ bɛ se ka taa ni ka segin kɛ cogo min an b'o jateminɛ ani fankelen min bɛ yen n'an bɛ se ka baara k'o kan an b'o jateminɛ n'i y'an ka baara in jateminɛ samiyɛ fɛnɛ o tɛ jɔ ka kɔnɔ an bɛ na an filɛ janvier la février mars avril mai san bɛ sɔn ka kunkolo bɔ n'i y'a jateminɛ sira in kan babili dɔw b'a kan babili joli b'a kan o babili n'i ko k'i bɛ babili kelen yɛrɛ kɛ kuma dɔw bɛ taa kalo 5 la awɔ donc boli kuma dɔn o ka di o ka ɲi sen ka di donc sisan n'u sera ka caman kɛ an bɛ nin waati in na sisan sanko t'a la foyi t'a la donc u b'u jija ka caman kɛ o la samiyɛ bana don ni samiyɛ donna samiyɛ ni an ka bɔgɔ baara ninnu ani an b'a fɔ min ma ko goudron produit noir a baaraw bɛɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye i dun di samiyɛ na kuma dɔ waati yɛlɛma kow la kuma dɔ ji ninnu fanga bɛ taa min na mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ fɔ bi donc waati min ni fiɲɛ dabɔni bɛ yen i b'i jija i b'i ka baara caman kɛ o la baara dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ san kɔrɔ a n'a fɔ minnu ye béton ye o la ni samiyɛ nana min bɛ se ka kɛ san kɔrɔ i b'o kɛ san kɔrɔ mais waati min na ni san tɛ yen baara bɛɛ bɛ se ka kɛ i b'i jija i ka bakuruba kɛ 100 sara o 100 sara la n'o y'a sɔrɔ a fɔlen don k'i ka a 100 bɛɛ kɛ i b'a jateminɛ nin waati minnu bɛ yen hali n'a kɛra n'i sera ka 60 kɛ i sera ka 70 kɛ o la ni samiyɛ nana 30 in na min bɛ se ka k'o la o bɛ k'o la ni ala ye fiɲɛ bɔda nin di parce que ni samiyɛ cunna golobara mais sira in yɛrɛ kan ka ban tuma min sira in an y'a baara di san 3 de don san 3 awɔ kalo 30 ani kalo 6 komi san ye kalo 12 ye donc san 3 de don n'i y'a san 3 jateminɛ ne y'a fɔ babili minnu b'a la Bangɔni pont o bɛ yen Molobalini pont o bɛ yen Farakɔba pont o bɛ yen donc n'i y'olu jateminɛ olu bɛɛ bi olu ye béton ye olu bi n'a kɛra i bɛ waati jan ta walasa a ka se ka ja bolimafɛnw ka yɛlɛ a kan n'o bɔra yen sanfɛ siraw fana b'a la parce que a bɛ dugu camancɛ la sanfɛ sira b'a la sanfɛ sira jumɛn sanfɛ sira n'an b'a fɔ sennamɔgɔw minnu bɛ tɛmɛ ka sira tigɛ n'an b'a fɔ ma ko passerelle o damadɔ fana o b'a sanfɛ donc n'o b'a sanfɛ o fana bɛ kɛ béton na donc n'i ma a cogo dɔn waati ni baara dɔw bɛ yen nɔ olu kɛ waati dɔ tɛ se ka bɔ a la béton ninnu n'i ye béton kɛ sisan n'i y'a kule bi fo ka taa se i ka mɔgɔw ka se ka u mago ɲɛ a la tile hakɛ dɔw bɛ yen nɔ sariya ye min jate i tɛ se ka jigin o jukɔrɔ donc n'i ko k'i bɛ jigin o jukɔrɔ ka mɔgɔ yɛlɛ a kan a bɛ se ka kɛ ka fiɲɛ bila baara la. mais an y'a mɛn ko yɔrɔ dɔw bɛna kɛ voie 2 ye dɔw fana bɛ kɛ voie 3 ye c'est ça. awɔ. est ce que an bɛ se ka explication sɔrɔ o la yɔrɔ jumɛn bɛna kɛ voie 2 ye ani 3. non n'i y'a jateminɛ o la yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ye 2 ye yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ye 3 ye. mais o t'a la ko ni goudron sera k'o bɛ dɔgɔya goudron tɛ dɔgɔya mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni sera 2 ma fɛn wɛrɛ bɛ yen dafalan wɛrɛw bɛ sira la olu b'a dafa n'o tɛ fɛn tɛ bɔ a la par exemple yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'a kɛra 2 ye trottoir ninnu bɛ yen olu bi fara a kan olu b'a bonya maintenant sennamɔgɔw ani mototigiw bɛ tɛmɛ minnu fɛ olu bi fara a kan donc olu sinon plateforme bɛɛ ye kelen ye. voilà bon mɔgɔw yɛrɛ y'o fɔ parce que o question min ka na mɔgɔ caman y'o ɲininkali kɛ ko trottoir ko sennamɔgɔw bɛ tɛmɛ ni yɔrɔ min ko parce que la plupart des routes an ka sira fanba ko sennamɔgɔw tɛmɛyɔrɔ tɛ yen quoi. patron n'i y'a jateminɛ sennamɔgɔw tɛmɛyɔrɔ bɛ yen dɛ mais sennamɔgɔw tɛmɛyɔrɔ ntarakila sennamɔgɔw la k'o kɛ dɔw y'o ta k'o kɛ ko wɛrɛ sinon hali n'i ye nin sira ninnu jateminɛ n'i y'a dɔn ni siraba nana dɔrɔn siraba ma ka di feerekɛlaw bɛna sira kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ an ye siraba lakɛminɛn dɔw bɛ yen olu bɛ siraba dafa mais dɔw bɛ yen nɔ u bɛna ka na o ta k'o kɛ ko wɛrɛ donc trottoir minnu bɛ yen ni sennamɔgɔw bɛ tɛmɛ o fɛ u b'o bɔ yen feerekɛlaw bɛna sa hali k'a sɔrɔ nin ma daminɛ feerekɛlaw tun ye yɔrɔ dɔ minɛ awɔ sennamɔgɔw dɔrɔn tɛ koyi hali kiosque u bɛn'o sigi a sanfɛ dɔw bɛna guwa yɛrɛ jɔ a sanfɛ sinon i tɛ se ka sira dilan dugu camancɛ la ta k'a fɔ k'i ma sennamɔgɔw ka hakɛ bɛɛ n'i ka hakɛ don san an ye min fara a kan yɛrɛ bolimafɛn sen 2 tigiw olu fana ta yɛrɛ u bɛ fara a kan walasa olu ni mɔbilitigiw kana ɲagami ɲɔgɔn na sirabaga kasara anw fana b'o kɛlɛli la donc an b'o bɛɛ fara a kan. mais madame la dernière fois ne ye reportage dɔ kɛ ne taara Jelibugu la
ni sera glan cogo dɔ jateminɛ ne y'a bila n ka page sanfɛ heure damadɔni dɔrɔn il y a eu plus de 200 000 vues mɔgɔ minnu y'a lajɛ a diyara mɔgɔ ye c'est à dire an y'a jateminɛ ni siraw bɛ dilan goudron ka taa fo mɔgɔw ka kogo la les logements quoi a bɛ taa fo mɔgɔw ka kogo la bon on n'a pas compris parce que généralement ni siraw bɛ dilan yan goudron tɛ taa fo mɔgɔw ka kogo la u bɛ goudron dan yɔrɔ dɔ la quoi mais jelibugu kɔnɔ an y'a ye ani quartier wɛrɛw la. Alors, est-ce que désormais, les sera ou bien on n'a pas compris ça? Mais au Ronina, on a pas fait d'onde. On a qui nous obéit non. Au Luka lotissement au Kera à Ketchuma. Donc, on a sur un barakadam nous l'oubi, ce qui a colossi, au lieu à colossi. Sinon, il y a d'obéir non, il va de la vie. Si nous venons à Karikuka, vous le dégagez black. Mon cas, Sony, caniveau ici, j'étais mesra nunje. Otu som mota yo, mais moi moi qui m'a côté pour faire pas du terrain. Sur tout taille. Et quand tu as quelqu'un qui est sur beka ou diabi, ou bien beka minaworo double là, ou bien double na kana butu ni fonjo. Donc al niveau qui veut louer le code là, il code ça. Sinon nous sera pour toi mbolo. Charia la amse kat la ka faraka. Ola ni yoro na yoro ere samia, ni sana na ali jiti do moka, abi dobo fenyena maula. Mais beki ma ko roni ta ko farika soka e ga do quartier nous na sa est ce que yebe son ministre dala hein ka fo ko kioskite ko karate karabunite ko fere kalate era ka do ko be ka fo kibita kata amta kamta bella gesta ki ba so ko wulu digati aka do ne mais quartier do be no suno sharia jire yira ka wulu dige bo ki ka dugene na mais dugene te mo ko kelme kanita donc al niveau ki ba ta so surtout yira bolo katia d'accord madame donc en question là-bas parce que voilà, madame Borabula. Non, c'est vrai. Non, juste une dernière question. Oui. On a un problème ici, madame. C'est un premier aménagement. Maintenant, les gens ont pris l'habitude de communiquer leurs forces sceptiques à nos caniveaux sur la rue. Ouais. Bon, ça, à l'Israël, à Tchaman et B. Bon, maintenant, c'est un problème. Ouais. C'est la c'est ça, ouais, mais l'État doit sanctionner. Oui, mais au service gang, c'est à eux de faire. C'est un peu comme Ambi Moroye, c'est un peu comme Ambi Moroye. Aïsrani Mamba Dogla, il n'a pas fallu Srani. Disons, je vais dire, Yirma Srani, quand même le Tour d'Afrique là, font la 3e point, Aïsrani Mamba Ogla, Aïe Modotou, il reste, c'est le Modotou Gana, mais Aïe Pistic Labou Begla, mais Moroti Bolakan, Moroti pour le Srabat Manchela. Mais, à notre avis, en État, bon, c'est vrai, c'est pas votre département, mais nous n'avons pas le faire pour mais juste une ligne là-bas, puisque Madame Presseno, Malien Chamambika kuma Sarakola, Dobika kuma Kaisra là, ou Kafoko Kaisra, Kitasra, Bamako Yere, ou Madjala Kodjifoa. C'est-à-dire, oui, sera chaman les formes, madame. De manière générale, toutes les routes là, Morobika kuma, Kafoko, quand on est Madame Mignon Soro, Kitasra, Kaisra, Anisra Tou. Qu'est-ce qui est prévu? Moulé prévent nous. Patron, Nico Stradla. Stradla, tita, Moussara Kode, Kabo, ya, Grand Hôtel là. Tata, Bukasumu, laboratoire central. Kilo Kononton, Anidon. Mais Wali, Nia Befragnon, Tafou milliard Bissabanikola. Ramano. Donc, Stratita, Wodi, Alati Kilo Tambo. Oui. Nie Kayi, Stradjatine, Kabo, Kati, Kata Djidjeni. Anyo di antara à peu près ansara milliard kenema kabo kai kana standard anyo di amnata milliard bi konontona kabo standard kana jema kabo jema kana jijeni obe ni ko kiko frango ta milliard kenema flan ko maintenant yoro sera de la TV sera de la final mo ko mala ko kaisra ni kaisra jateni olu garsike kera jifulon tena kasra ka jifulon sra kacha donc ni jifulon kacha iba damne ni babilin mais ni babilin kele pour que ko kala en fleka ni ni sra c'est sans sabama yoro kilo tano kera sans sabay e ka kaisra jateni no kilo joli kabo kai kana standard o kilo keme ani kilo bisaba ni sheki no 138 km maintenant e go jateni ni ndaman ti kilo tamo e sans sabay o du e kilo joli ni go kigota donc sera bagla ma habitanta don boy habitanta
sinon ni mɔgɔw y'a ye olu ko e b'a ye an ye dɔ in fɔ dɔw ko ayi ko baara tɛ ka kɛ mais u yɛrɛ y'a ye don min ni dugumataw banna n'u ye sanfɛ parce que olu ɲɛ bɛ sanfɛ goudron finma in na o dun bɛ baara min bɛ kɛ dugu jukɔrɔ ka ca ni sanfɛta in ye u y'o ye don min dɔw yɛrɛ bɔra ko olu kun ma faamu ko mais ko sa k'u y'a faamu ba kɔni jalakɔrɔji ta in na n b'a fɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ni CNT commission TP ninnu filɛ nin ye anw taara Ayidara fɛ yen fo siɲɛ joli ka taa fɔ a ɲɛna denmisɛnnin minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye ka na baara ko in problème na n'an ka sigi an ka kuma an ka bɛn n'i ko to sira bɛ da sira tɛ se ka kɛ jurusɛ ye k'i b'o kɛ tan to sira bɛ da hukumu dɔw de kɔnɔ e ma kura ye sow kan kura kɛra sow kan u ka papiyew bilalen filɛ k'u ka n'u bolonɔ bila a la walasa an bɛ se ka baara continuer sɔnna ka na ko dɔw ko k'an ka da olu ka so kɛrɛfɛ o bɛ se ka ɲɛ e bɛ se k'i to zira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la a tɛ ɲɛ koyi donc anw y'a f'u ɲɛna u ka jɛ u ka n'an nɔfɛ an ka taa n'i ko k'i bɛ so ci a kuma ka ca an bɛ cogo yɔrɔ min na bi u b'a fɔ u taara bagan ma a kɛra tan a ma kɛ tan mais alors que ne yɛrɛ taara ka mɔgɔw fara ne ka taa ne yɛrɛ ɲɔgɔn min kɛ n'u ye yan a ka ca siɲɛ hin ye n'u kana ka n'u bolo bila an ye kura kɛ so ka bɛɛ y'a ye u sɔnna n'i ko k'i bɛ taa don min ko ka taa so ci la aéroport ta kɛra tan a kuma jara ɲuman ni juguman caman min fɔ donc sira dilanko in bɛɛ de bi fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ tɔ to dɔw wɛrɛ bɛ tɔ to an b'o fara ɲɔgɔn kan walasa taa ni ka sigi mɔgɔ bɛ se ka lafiya kɔnɔ sinon jamana musaka min bɔ nin na o ma nɔgɔ wa minnu bɛ yen n'a bɛ s'u ka so ma u ka so fu tɛ koyi u bɛ n'u bolonɔ bila papiye la wari bɛ d'u ma mais dɔw ko k'olu tɛ se k'o min bɛ yen i bɛna an b'a dɔn a ma nɔgɔn parce que mɔgɔw b'u sigiyɔrɔ la a mɛnna sariya ye min fɔ sariya ko n'i sera maa ka so ma hali n'i ye sibiri t'a la i kan ka d'a ma mais n'a fɔra ko sibiri bɛ t'a la kura kɛra a kan bɛɛ kumana ne yɛrɛ min ye minisiri ye ne taara an ka Shérif Madame Ayidara nɔfɛ a k'u wele ka na an ka sigi ka kuma. Merci pas facile. Pardon madame, merci initié. Merci madame. Merci. Ani directeur bu kila ka ko tɔ ɲɛnabɔ. Awa madame merci, vraiment madame initié. An ye information caman sɔrɔ. Lamine, aw ko madame ka kuma bamanankan na, a ye bamanankan dɔ fɔ ne yɛrɛ t'o mɛn dɛ. A ye dɔ fɔ an tɛ tila ka ɲɔgɔn ye o ko la ko zira tɛ se ka bɔ mun na ou bien ko mun bɛ se ka bɔ zira. Se k'i to zira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la. Mais o kɔrɔ ye di? C'est-à-dire que i tɛ se ka i b'a fɛ ka tɔnɔ fila ɲini siɲɛ kelen na. O de don wa? Voilà. Non o de nɔfɛ. N'i ko ko ka dilanni kɛ. Oui. Ouais, Kulukoro. Sira filɛ Kulukoro contournement. E b'a dɔn yɔrɔ Kulukoro bi bada ni kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Oui, bien sûr. Maintenant sirani min bɛ baara kan sobɔrɔw bɛ yen o dɔgɔyara. Sanfɛla la plateau yɔrɔ la. N'i sera gare yɔrɔ la polisi yɔrɔ la n'i yɛlɛla sanfɛ. An ye siraba dɔ kɛ o bɛ taa bila fo Emiya yɔrɔ la. Maintenant an bɛ baara in kan nin y'a san 5 ye. Baara daminɛna dɔrɔn dɔw taara ka taa so joli daminɛ ne b'a fɔ président y'a fɔ kunun. Mais président y'a fɔ kunun ko dɔw bɛ ka taa fɛnw jɔ yɔrɔ la. Awɔ an taara don min na k'an bɛ taa panneau fɔlɔ da ani ne sera yen bi e bɛ masaya segin a la ma hali sufɛ dɔw taara fari minɛ Kulukoro ta la a daminɛna dɔrɔn dɔw taara ka taa yɔrɔ koli daminɛ. An ye baara dɔ kɛ. Président y'a fɔ k'a bɛna ci awɔ k'a bɛ ci. Awɔ mais hali n'a a bɛ ci an ka jamana n'a taabolo don an ye baara fanba bila min kan o ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma. Ka hakilina jigin kɛ ka mɔgɔw n'u hakili jira ɲɔgɔn na donc an bɛ taa o la sinon n'i wulila k'i bɛ taa kɛ cogo dɔ la a ma nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn jamanadenw bɛ yen anw bɛ yen o kama donc anw jafusalen don anw k'u wele kunnafoni fɛn o fɛn bɛ yen n'an kan k'o d'u ma sira nɛti yɛrɛ ye min ye a bɛ min lase olu ma k'o f'u ɲɛna donc o y'an ka baara ye an y'o kɛ o mais hali sisan an jɔlen filɛ nin ye san 5 bi gouverneur Lamine Kapoli n'a tulo bɛ n kan na i ka nin miiri ɲɔgɔn ye si la a ma min kɛ. A y'a kɛ k'u bɛɛ kunnafoniya entrepreneur min b'a k'a taara a sigilen san 5 ka ko bɛ kɛ an ka taa dugutigiw fɛ yen ka taa gouverneur fɛ yen ka taa justice la ka taa kuma bɛ kɛ an bɛna kuma dɔn an b'an kɔ don sufɛ u ko ko minuit k'o ye dɔw na kuma ye ka na ni bɛnɛ ni cɛncɛn ye minuit sɔgɔmada fɛ 7 heures an bɛ taa sɔrɔ o jɔlen don sariya la n'i bolo mago b'a fɔ k'i ye dan sa parce que sariya la ni mɔgɔ ka so jɔra i tɛ se ka taa don a la ten k'a sɔrɔ sira dɔw bɛ yen i m'olu taama donc o siraw taamani awɔ ka t'olu taama donc a bɛ bɔ yen u tɛ kuma fɛ sufɛ aw b'aw kɔ don a kɛra an bɛ ka ɲɔgɔn anw n'olu bɛ ka ɲɔgɔn ɲɔwari de anw bɛ na anw bɛ bɔ olu bɛ taa donc ni baara min kɛra o gɛlɛyara dɔɔni aw yɛrɛ ka kuma dɔɔni f'u ye o k'a mɛn. D'accord. Non, c'est vrai. Non, on a sensibiliser. On a sensibiliser. Ni y'a to an b'a ka nin bɛɛ kɛ sira bɛɛ an b'a bɛɛ fɛn sisan mais mɔgɔw ka sɔn sira da kun ye mɔgɔ yɛrɛ de ko ye u ka sɔn
Non, non, franchement, c'est pas. Non, non, mais quand même, État quoi. Fanga bi État là. Parce que Kaïsra, franchement, mon robe kafo. Mon robe kakuma, Kaïsra, quand possible. Aujourd'hui, Kaini quitte mon robe, parce que surtout Kaïsra, on a fait un bébé d'eau de fait. Fin bébé d'eau fait. Bon, ni Jamana fait un bébé d'eau fait. C'est vraiment très important. Les commerçants donc nous avons quoi maintenant au camion mina pour le coup on a les dans mais maintenant il doit qu'on s'amende on flag ni go quoi oui bon oui ouais non c'est vrai camion non ça c'est un autre sujet et aussi ni anga boliso ka to bore kono ni de sra injeni ajubara jonnati ka tie jona afla la hala na ka blawla o solo la mouve oui bon amiga mi motel la sema ya oui non c'est vrai le surcharge bien la télévision là na émission aka mais madame malien tsamanko domna uya émission ko surcharge B malien ko mais ko ni surcharge B John le kan surcharge Bali ni camion bi surcharge état jamana le kan surcharge Bali jamana ka service B les services de répression bon quand ni allez jamiye tele la ngani jabarani nake nganya lawlo de kama abebna donnonde anye duguma kuma ke anye duguma kuma ke anye dokolo na watido sisa anya bo kabla kene ka pamara bekayi no boray e maye anya kuma ngono na mufra na fra ko kala sabade dine duma ko ka ese wano tugu fena ni yo damne na la ma fare ko lu fera ba fa ko yibinu ka amana wo ngoy jatinke. Non, non, je pense que la sensibilisation qu'elle a, après les répressions, on a gagné. D'accord. D'accord, madame ministre. Madame, merci beaucoup. Merci. Aywa sira ko kuma ka ca sira caman bɛ yen keɲɛba sira garalo ninnu ka sira ka ca dɛ madame la ministre siraw bɛ yen n'i k'i bɛ t'olu dilan olu yɛrɛ b'u ka so ci ka bɔ yen ni bamakɔkaw tɛ sɔn u ka so cili ma a ye t'olu ka siraw dilan garalo b'o la bi n'i ko ko ka garalo sira dilan bi garalokaw yɛrɛ bɛ tu tigɛ ka bila i ɲɛ. Donc siraw ka dilan baaraw ka kɛ jamana ka se ka taa ɲɛ jamanadenw fana ka sɔn a da sera surcharge yɔrɔ min ma don o don mɔgɔw bɛ o ye mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka surcharge ninnu bɛ se ka tɛmɛ cogo di wa hali olu bɛ ka mobili bolila chauffeur minnu jalaki chauffeur ta tɛ mobili ye koyi chauffeur ta tɛ doni ye chauffeur ta ye k'a boli de ban o se tɛ olu ye cidenw de ye. Min mana don doni kɔnɔ olu b'u sɛnsɛn ka na n'a ye n'a sera ka na a salamu fatiha mais k'a fɔ ko i t'a kɛ n'i m'a kɛ chauffeur wɛrɛ bɛ bila i nɔ na o de la chauffeur fana t'u yɛrɛ sɛgɛn a ko la an bɛ chauffeur fo an bɛ bɛnkadi maaw fo min ye siya ka Dumbuya n'a ka maaw ye Sinakɔr maaw olu y'an sigiɲɔgɔn ye an b'u fana fo chauffeur tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Dumbuya n'a ka mɔgɔw minnu bɛ garalo sira la an b'a fana fo ka tɔn bɛɛ lajɛlen fo. Sinon mɔgɔw ɲɛna ko transporteur nɔrɔ olu tɛ dɛ olu ye cidenw de ye mobilitigiw bɛ yen u dɔɔni wa degun bɛ ninnu yɛrɛ k'a ka d'u ye a ka falen hali fɛn wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin ye mobili ta in na chauffeur nana ka na kuma fɔ fɛn minnu bɛ d'olu ma kuma dɔ la ko minnu bɛ k'u la u bɛ degun min na Sénégalikaw fɛ an ka chauffeur joli bɛ kaso la yen bi degun min b'u kan a ka ca dɛ chauffeur min bɛ sara a ɲɛ ma sociétéw fɛ o fana bɛ yen. Chauffeur mun bɛ yen n'a banana n'a sara n'a ye degun sɔrɔ ni mago bɛ don a la o fana bɛ yen gouvernement k'o fana lajɛ k'olu fana dɛmɛ k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na denbayatigiw de don donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan Keba Jalo ale ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka son ninnu video ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ aw ka se k'a ye o ye maninkakɛ n'o ye Amara Nuhu Keyita ye kibaruyaw laseli ne yɛrɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala sɔnna a ma Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga.